En Balma, on est commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission ba. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence mimbe ni ya kanu ko kadaka 2026 hiji ko Saudi kleme ka sharia gelembata le 31 décembre to sebe on ikatake nintu yo kuna fuliye anyo kuna fuli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala nanga maka fo commission ala ka fa me ko mandi amma assalamu alaikum لا شريك لك أو بسم الله hotel Lafia la Nico hotel Lafia wulika ñoo bolodale do walasa aw bi se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma
i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka lisansi kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye bagan mara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B. Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Festival Grillade de Volaille ne nin y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulubaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw dugudugu fo ka taa se Kayi n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna Association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin ta ko fɔlɔ in a bɛ daminɛ novembre kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin ye Lafiyabugu a yɔrɔ man jan monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o tere man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni Festival Grillade de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Beydi Kunanji Mbadew Festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye.
san 2025 bi babu a bɛ taa n'an ye Kucalakaw fɛ yen. Kucala dugutigiw tɔgɔladon hukumu kɔnɔna na dugutigiw ye ɲininkali kɛ k'u ka dɔgɔtɔrɔso jɔliko bɛ cogo di, faamaw ka baarakɛyɔrɔ ko ka taa se u ka bulonko ma ani siraba minnu bɛ yen olu bɛna dilan don jumɛn, u y'o ɲininkali kɛ gouverneur la. Jaabi min sɔrɔl'o la an n'o da aw tulo kan. Tajiko ɲɔgɔnye min bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun, kununko ɲɔgɔnye kɛra tuguni premier ministre fɛ yen, baara taabolo da donna o la. Bamako yan min ye citerne kelen ye o minɛna Cité du Niger la, maa dɔ bolo ale kun kɛlen don sa ka barigo manama dɔ dilan, ale bɛ ka taji feere a yɛrɛ ye bidɔn kelen 8,000, tɛgɛ kɔni sera ka d'a ka kununko. Min ye Bamex ye an bɛna paaraba kɛ ale la bi sɔgɔmada na. Abdoulaye Diop ale baro sigi kɛ ka kɛ n'an ka jamana taacogo ye. Min ye ministre Wage ale ni Fɔnba olu fana tun bɛ munumunu Salola ye ka t'u ɲɛda yɔrɔw kan. Bamex hukumu kɔnɔna na sa RDC maaw ka ministre danga min b'an fɛ yan n'o ye maître Guy ye ale ni Dawudu olu ye ɲɔgɔn ye. Min mana sɔrɔ la fana an bɛna o fana da aw tulo kan. Halisa an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la an b'a yira la sa k'a fɔ ko min ye conseil des ministres laadala baro min bɛ sigi dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen, baabu kɛra kununko Kulubakaw fɛ yen. Général d'armée Asimi ko ɲamaya tun bɛ ale bolo. Dugukolo dira sa ko ka kasobondilayɔrɔ kɔni sigi Sikasokaw fɛ yen. Sanu Nasiri ko musakaw mun donn'o la k'o dalatilenni baaraw kɛ. Ministre Asaba Jalo ale fana ye laseliw kɛ kɛnɛ kan ka kɛ ni kɛnɛya ale taabolo ye. Kitakaw olu ni Tomiyankaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na ko gɛlɛyalen don. Nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kitata ye min ye, kerecɛnw ka seli k'a tɛ kɛ ɲinan han. Hijita tɛ ɲinan, u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ sabula mɔbili minnu bɛ taa n'u ye ani sira min bɛ yen k'o siraw olu kɔni minɛnw bɛɛ lajɛlen ma se ka sigi sen kelen kan. O la sa ɲinan Tomiyankaw fɛ olu k'u ka seli kɛ u yɛrɛ ka yɔrɔ la yen, bɛɛ lajɛlen ka seli ka yɔrɔ la. Senegalikaw fɛ yen bɛn yɛlɛmana ka kɛ gɛlɛya ye dɛ. Usumani Sonko, Diomaye Faye fɛn min tun bɛ fɔ ŋunuŋunu na a dara kɛnɛ kan an n'an da don o fana na bi sɔgɔmada na ka kɔkan kibaruya tɔw kɛ k'o dafa tayi ni an ka waati y'an labɔ. Musow walayi k'an bɛɛ welelen don sini, musow ka wele kɛnɛ kan yaasa ka taa tasibila kɛ an balimamuso Mariam Sise. Kunbaba ale ye laseli kɛ ka bataki k'o ci an ma. Nin y'an donkan ye bi sɔgɔma in na. Dugubila ka fisa laadawuli ye. An y'a fɔ aw ye ko alamisa o alamisa an bɛ kuma di aw yɛrɛ ma. Hakilina minnu b'aw la a bɛ se ka kɛ kumakan ye, a bɛ se ka kɛ sɛbɛnni ye, a bɛ se ka kɛ ja ye, yaasa faranga min bɛ se ka kɛ ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ u ka baara kɛcogo la. Bi an balima dɔ ye bataki ci an ma nka a t'a fɛ fiyewu a tɔgɔ ka fɔ, o ye fɔlɔ ye. Filanan a ka fɛɛrɛw bɛ tali kɛ mun na o ye jamana bɛ se cogo min na ka maaw fara sɔrɔdasiw kan mun bɛ se ka togodaw sinsin ni baaraw kɛ ka lakana baaraw kɛ. An ka jɛ k'a yɛrɛ lamɛn. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asimu Traore ndemba do afa namba korona do ambi fo ma fa ala kan ga jamana ala ka kolosma ala ka jamana ala ka tafanga di jamana marabawo ma mbe do ke sunitle do ke len ko fe hakilna tay min ambitla ko fana fo alibi an kɔni an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ hali bi an kɔni ta ye hakilina di de ni gɛlɛya bɛ yen a ka kan jamanaden ɲuman bɛɛ ka bɔ ka hakilina ɲuman dɔw di ka bilasiraliw dɔw di hali n'a bɛɛ ma ta minnu ye ɲuman ye a ka ca ala ni ala kira fɛ dɔw bɛ ta ka fisa ni mankun ye jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ e ko e tɛ bɔ k'o kɛ hakilina di i bɛ bɔ ka hakilina di de parce que ɲɔgɔn bilasira dɔrɔn ni gɛlɛya ye a mɛn o mɛn a bɛ ban a sera a bantuma yɛrɛ de ma parce que ko in sera a bandiya ko yɔrɔ de ma hali bi an kɔni bɛ min ɲini jamana kuntigi fɛ n'o y'an ka bɛɛ jɛ fanka ye hali bi u bɛ k'u se kɛ dɛ
sɔrɔsiw bɛ k'u se kɛ yɛrɛ de nka fɔ Mali finitigi bɛ AES finitigi bɛ mais hali bi anw bɛ min ɲini u fɛ hali bi anw dama kasilen don o volontaire ko in de la u kan'o sumaya ka volontaire ta k'u caya parce que mɔgɔ ninnu dɛsɛra de yɔrɔ ni mɔgɔ dɛsɛra se foyi t'i ye tuguni i bɛ sɔn ko na sugu bɛɛ ma i b'a ye i bɛ burunda ko min fɔ u ɲa b'a la dɔn cogo yɛrɛ de tɛ faaba yɛrɛ kɔnɔ tuguni quoi u ka burunda ko ye laɲini yɔ de n'u b'a fɔ ko ka to ka burumusi don burumusi ko in tɛ foyi ye u ɲa tɛ dɔn cogo foyi de la parce que u y'a tancɛ ko sugu bɛɛ la ka dɛsɛ u y'a dɔn Mali porte makan se ka k'a la tuguni parce que Azumu y'u digi k'u kɔ da dɛnɛn de la bon ni mɔgɔ dɛsɛra ne taa cogo wɛrɛ tɛ yen tuguni ne kɔni ka hakilina na ni volontaire taara hali armée filɛ ka tajitigiw kɔnpanyeli min kɛ ni volontaire taara k'u caya i n'a fɔ mɔgɔ 1,000,000 ɲɔgɔn n'o taara armée fanba man ca yɔrɔ min na ka volontaire caya ye ka Mali finitigiw dɔw ta k'olu k'u ɲɛmaa parce que ni maa tɛ marifa ci cogo dɔn ni mɔgɔ b'aw cɛ la min bɛ to ka aw ladigi parce que volontaire n'i y'a ye terroriste bɛ circuler jumɛn kan moto de tɛ volontaire fana bɛ circuler jumɛn kan nk'o moto kelen de don o donc hali bi a donna bandiya ko yɔrɔ min ma ni volontaire de ma ta ka caya a ma nɔgɔn armée bɛ k'u se kɛ dɛ wallahi armée bɛ k'u se kɛ u bɛ k'u se yɛrɛ de kɛ ni Mali armée ka cɛsiri n'u ka jija kun tɛ a kun bɛ lagali ko wɛrɛ la min tɛ nin ye ni armée taara ka caya ni volontaire taara ka caya a ɲɛma a ka ca Ala fɛ citernes mɔgɔ y'u kɔnpanye mɔgɔ m'u kɔnpanye ni volontaire ka ca sirada la ni n ko ka ca sirada la i n'a fɔ misaliya la ni mɔgɔ hakɛ min taara ka bɔ Kolokani ka na Jumara i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 100 ni moto bɛ circuler la ye bon donc u ka tajita mobili bɛɛ bila a bɛɛ ka taa sago la ni volontaire ka ca sirada la bon donc u b'u jɔlen to kɔfɛ ka n tɛ marifa tɔgɔ dɔn u b'u jɔlen to kɔfɛ ka marifa fɛngɛ min ci kana ka kano gɛlɛn min ci kana quoi ni dɔɔnin bɛ sanfɛ n'o bɛ to ka sanfɛla kɔlɔsi parce que déjà volontaire ka ca sirada la bon donc n'a sɔrɔ ni siradilanraw fana bɛ sira kan volontaire ka kɛlɛ daga dɔ bɛ se ka kɛ sirada la siradilanlaw yɛrɛ de kɛrɛfɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 200 walima mɔgɔ 1000 yɛrɛ walima mɔgɔ 3,000 yɛrɛ o sirikilen don ka bɔ Kati ka bɔ depuis poste in na ka taa kuncɛ fo Kayi ni Senegal fo ka taa bila frontière da la dɔrɔn Kayi yɛrɛ dɔrɔn fo ka taa bila sirada la dɔrɔn bon donc ni volontaire ka ca siradilanlaw bɛ ka taa siradilanlaw bɛ yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ volontaire mɔgɔ 300 dalen bɛ yen mais n'u motow bɛ yaala n'u ka marifa n'u ka kisɛ olu bɛ munumunu salon de kɛ n'a sɔrɔ ni mɔgɔ jugu dɔ gɛrɛlen tɛ siradilanlaw la n'a sɔrɔ ni mɔgɔ jugu dɔ gɛrɛlen don olu b'u bombarder parce que ko in tɔ tora bandi armeya dɔrɔn de bon donc volontaire minnu bɛ siradilanlaw kɛrɛfɛ minnu bɛ munumunu salon na n'u karila ɲɔgɔn na dɔrɔn bon minnu bɛ siradilanlaw kɛrɛfɛ olu bɛ bɔ ka taa soutien dɛmɛ k'u ye quoi i y'a ye a bɛ kɛ sababu ye nafa 2 bɛ sɔrɔ volontariat in kɔnɔna na tajita mobili bɛɛ bɛ circuler a sago la o ye kelen ye a filanan siradilanlaw fana bɛ sira dilan min na u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ ni volontaire de bɛ ɲɔgɔn kan mɔgɔ 300 bɛ yen mɔgɔ 400 bɛ yen bon mɔgɔ 3 o mɔgɔ 400 min bɛ siradilanlaw kɛrɛfɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 100 bɛ munumunu salon na kinibolo ni numanbolo bɛ n'u ni mɔgɔ jugu min ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn bon minnu bɛ daga la u bɛ bɔ ka na soutien k'u ye joona quoi bon a bɛ kɛ sababu ye a ka ca Ala ni Ala kira fɛ tajiko gɛlɛya min bɛ yen o bɛ kɛ sababu ye o bɛ wuli o ye kelen ye a filanan tajita mobili bɛɛ bɛ circuler a sago la a sabanan sɔrɔdasi man ca yɔrɔ o yɔrɔ i b'a ye nin bandi ko in a bɛ nɔgɔya parce que fɛn fɛn b'a la bɛɛ y'an dɔnbagaw de a dunan ka dɔgɔ a bɛɛ y'an dɔnbagaw de dugulenw bɛ ɲɔgɔn dɔn koyi n'i y'a ye mɔgɔ 2 bɛ na dugu kɔnɔ marifa b'a bolo k'a nana jakamina na mun y'a kɛ 2 de y'a kɛ
mɔgɔ 1000 bɛ dugu kɔnɔ mɔgɔ 2 kana k'olu nana jakamina na olu mina mango k'a fɔ k'alu marifa b'u bolo cogo cogo mais olu yɛrɛ b'a dɔn hali n'olu si tɔɔrɔ a la soutien min bɛ na kɔfɛ olu le mɔgɔ faga cogo ka jugu ka tɛmɛ olu kan mun y'o kɛ marifa mais aw mɔgɔ 2 anw bɛ ka munumunu ka aw ɲini aw nana aw yɛrɛ ci anw tigɛ ko jakamine o kɔni o ye si biri a tɔmɔ minan kɔnɔ i y'a ye bon donc an bɛ min ɲini aw fɛ hali bi jamana marabagaw fɛ volontaire ko kana sumaya kana kɔ sumaya u k'a lajɛ k'a teliya u k'a kɔ lajɛ k'a teliya quoi hali bi an b'o de ɲini u fɛ u k'a kɔ lajɛ k'a teliya ka volontaire caya ni volontaire cayara u b'a ye nin ko in bɛ nɔgɔya koyi parce que ni e m'i ka duguden ta ni mɔgɔ min bɛ sirigile a ɲɛ ma a sago ma o y'a ye e ka sira t'a la bon donc n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min quoi jɛkulu min sigilen don yaasa ka waati gɛlɛmanw olu kunbɛli baaraw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nsen ta bɛ tajiko kan premier ministre ale jɛkulu in baara kɛ kunungo n'o o ye novembre kalo tile 12 ɲɔgɔnna ko k'o boloda marabolo kɔnɔna na kuma tɛ taji bɛ ka taa se segu ale ni kulukoro mara la yɔrɔ minnu fana na ni baara ninnu bɛ kɛra ye sa u bɛɛ lajɛlen ka kɛ i n'a fɔ bamakɔ ta kɛra cogo min na nka fala ye majɛ dɔɔni bɛ bamakɔ ta la dɛ a fɔlɔ ye mun ye olu ko taji bɛ feere su ni tile taji feere yɔrɔ dɔw yɛrɛ ti ka dayɛlɛ bamakɔ tuguni wa su ni tile ne m'a ye station bɛ ka kɛ bamakɔ donc premier ministre ka hakili t'o la u ko fana ko mɔbiliw bɛ cɛ ka bɔ sira la fala ye mɔbiliw ma cɛ dɛ kunun sɔrɔ yan t'a cɛra parce que Asimi bɛna ale cour d'appel la sɔgɔmada in na i y'an ka siranin dégager ye dɛ voilà parce que Asimi de bɛna ale cour d'appel la cour suprême la sɔgɔmada in na o la u taara camion ninnu on en parlait il y a longtemps sabanan ye mun ye an bɛ segin o kan faamaw a ye fɛɛrɛ tigɛ taji feere yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen fitinin fara belebele kan a ye taji d'a bɛɛ ma n'a b'a fɛ tajiko in ka nɔgɔya pɔnpu filatigini minnu bɛ yen pɔnpu kelentigini minnu bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu bɛ feereli kɛ kɛrɛdaw fɛ tant que an m'a d'olu ma a bɛ aran jɔlen don o don parce que olu ye mɔgɔ ka taji ta yɔrɔ de y'u nagakɔrɔla la e bɛ bɔ fo Samɛ e bɛ tɛmɛ i ka taji feere yɔrɔ joli la ko fo e ka na station ba sɔrɔ a ka gɛlɛn donc fo ɲɛmɔgɔw k'o de jateminɛ taji feerela minnu bɛ yen ni pɔnpe fitininw b'u bolo ni fɛnw b'u bolo u k'a di olu ma u k'a feere hali ni gouvernement yɛrɛ b'i jɔ a ko dɔw kɔrɔ u k'a d'olu ma olu k'a feere n'o tɛ aranjɔ tɛ ban wa station bɛɛ fana ka dayɛlɛ anw fan fɛ yan kunun kun y'a tile 5 ye station si kun tɛ ka feereli kɛ k'a daminɛ Tout d'Afrique la fo wara ka sirafara station si kun tɛ ka feereli kɛ ni kunun ko tɛ donc k'olu lajɛ station bɛɛ ka feere taji ka di bɛɛ ma dɔgɔmani minnu b'an ka bɔlɔnfuraw n'an ka fɛnw na n'a ma ɲɛ ko u y'u ka taar'u ka bɔlɔ turu an da la u ka taji d'olu ma olu fana k'a feere gouvernement fana bɛ ka fɛɛrɛ minnu fɔ a lawaleyaliw yɛrɛ ka jigin k'u lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ ka kɛ n'a tɛ ka kɛ camion ye tile joli kɛ anw da la yan ala ni Asimi nali u nan'u cɛ ka bɔ yen kununko u sɔrɔ ka sira dégager parce que sécurité mɔgɔw olu tɛ se k'a to yen ten a ka to ten donc premier ministre n'a ka mɔgɔw a n'a ka jɛkulu mɔgɔw u ka to ka jigin carré kɔnɔnaw la u ka jigin ka taa yɔrɔw lajɛ hali bi an m'a fɔ u tɛ baara la dɛ u bɛ baara la nka halisa u ka jigin ka taa ko dɔw tɔw fɛsɛfɛsɛ baara kɛcogo ɲuman a bɛ se ka ɲɛ cogo min na kulukorokaw k'olu y'u ka taji kunfɔlɔw sɔrɔ min ye kulukoro marabolo kɔnɔna na sa ko lafiya bɛ ka na dɔɔni dɔɔni station damadɔ bɛ yen olu kɔni minnu yamaruyalen don olu sera ka taji feereli daminɛ min ye maa minnu ɲɛ sigara ka sa olu ko station 4 ɲɔgɔnna k'olu kɔni ye taji sɔrɔ kulukoro dugu kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu mago bɛ taji la olu dɔw sera ka taji fana sɔrɔ fala ye Bamakɔ yan baara min ka gɛlɛn ni baara bɛɛ ye ni o yɛrɛ tɛ se ka kɛ ka ɲɛ tajiko in na o ye ka taji ta ka taa feere maaw fɛ maa minnu bɛ yen n'olu ma yamaruya okumu kɔnɔna na sa DNCC bolofara min bɛ Bamakɔ yan ni olu ka baara bɛnnen don lakɔlɔsili ma feerefɛnko bɛɛ lajɛlen na ko maa dɔ taara f'u ɲɛna kununko min ye Cité du Niger kɔnɔna na ye
cité du Niger min n'a lakodɔnnen no kosɛbɛ yɔrɔ min no fandan yɔrɔ tɛ dɛ fala ye ko nka ko dɔ taara a yɛrɛ tɔgɔ la taji feere yɔrɔ sigi ye a y'a ka budɔnba san k'a sigi ka taji bɛ k'a kɔnɔ citerne bɛna jɔ ale fana fɛ yen komi a bɛ taa jɔ an tɔw fɛ yen cogo min nka a ta sɔngɔ o n'an ta sɔngɔ tɛ kelen dɛ ale ka 20 litres budɔn o ye 8,000 ye Bamakɔ DNCC ɲɛma a taara ye min sɔrɔla la radio Mali mɔgɔw tun b'a ko kɛnɛ kan an ye kibaruya dɔ de sɔrɔ k'a fɔ étranger dɔw bɛ yen nɔ u b'a ka activité dɔ kɛ cité du Niger kɔnɔ yen nɔ o dɔ ko ci fɔra an ɲɛna min kan an ye équipe bila ka na lajɛ est-ce que dénonciation min kelen filɛ nin ye est-ce que tiɲɛ de don wa o dɔ ko u nana yan nɔ u nana ka na sɔrɔ tiɲɛ don mobili jɔlen filɛ nin ye essence de b'a kɔnɔ bidon filɛ nin ye o b'a ka k'a kɔnɔ o dɔ k'u ye dɔw sɔrɔ olu ko nan'u ka essence nɔfɛ k'u bɛna san ka taa n'a ye o équipe yɛrɛ kuma n'olu fɛ ka se k'olu dɔw bali sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na o dɔw pour que i k'a dɔn k'a fɔ ko min b'a ka kɛ ko in tɛ ko ɲuman ye parce que bi in na jamana ɲɛmɔgɔw ye décision ta k'a fɔ fɛn fɛn ye ka essence kɛ bidon kɔnɔ ou bien ka kɛ minɛn wɛrɛ kɔnɔ ko o kɔnnen don bi mais k'a fɔ gasoil kɔni bɛ se ka kɛ minɛn wɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛ kɛ ni yamaruya sɛbɛn min bɛ di DGCC fɛ o dɔw ko an nana ka na ninnu ɲininka bi kabini équipe sera na fo ka na se ne yɛrɛ ka an yɛrɛ ka seli ma yan nɔ an y'a ye k'a fɔ yamaruya sɛbɛn t'u bolo nin baara in kɛli la u kɔni taara essence ta dɔrɔn ka n'a jɔ u b'a k'a feere mɔgɔw ma et puis d'accord ɲininkaliw minnu kɛra sɛgɛsɛgɛliw y'a yɛrɛ k'a fɔ u b'a k'a feere mɔgɔw la sɔngɔ min ka ca ka tɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye sɔngɔ min fɔ parce que an ye mɔgɔ min mɛn a sanbagaw dɔw olu b'a k'a fɔ k'u b'a k'a feere u ma bidon 20 litres bidon fo 8,000 yɔrɔ o ye fɛn min ti bɛn donc o de y'an se yan nɔ an bɛ fɛ k'o ko lajɔ parce que o ye ko ye n'o continue na ɲɛmɔgɔw b'a ka fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn tigɛ pour que ka se ka maliyɛnw lafiya a bɛna se ka dan sigi o la donc o dun t'an ka laɲini jamana kɔnɔdenw tɔɔrɔlen bɛ bi u muɲunen bɛ k'u ka ɲɛmɔgɔ accompagner mais n'a fɔra ko dunan dɔw bɛ na ka na olu bɛɛ fɛn ka taa camion citerne ta ka essence k'a kɔnɔ ka na jɔ mɔgɔw siyɔrɔ la ka kɛ o feere la yɔrɔ o ye kojugu dan kɔni donc o ye ko ye fɛn min bɛ yen nɔ feere in yɛrɛ kɛcogo juguya o kɔfɛ donc a bɛ se ka dankari kɛ sigida mɔgɔw la u ka kɛnɛya dɔrɔn tɛ dɛ u ka vie yɛrɛ la parce que fɛn dɔw bɛ se ka kɛ ni tasuma y'a sɔrɔ donc nin bɛɛ bɛ se ka a ta sɔrɔ a la k'a sɔrɔ u m'a min u m'a bɔn nin ko yɛrɛ min filɛ nin fɔlɔ an bɛna ɲangili ta ka a tigiw sɛgɛrɛ parce que baara in kɛli a bɛ jɔ yɛrɛ de pewu o kɔfɛ fana u ni ɲangili min kɛ ka sariya kan o ɲangili bɛ da o kan o tɛmɛnen kɔ ka fɔ yan an bɛ wele bila an ka jamana kɔnɔdenw ma an b'u fo u ka muɲu n'u ka sabali la an'u ka faamuyali ko ɲuman na min tigi bɔra ka nin baara kɛ o jamana kɔnɔden dɔ de ye bɛɛ ka continuer ka nin kɛ n'i ye ko dɔ y'i ka sigida la k'a kɛcogo m'i diya ci bila an ma pour que an kana ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ n'an y'a sɔrɔ i ye min fɔ ko kuma ye tiɲɛ o dɔ ka a b'a ye an bɛ se ka dan a ko a walejugu kɛli la wa walejugu kɛbagaw fana ka se ka olu minɛ fana ka se ka sariya boli kan. Fuseni Bama kuma kɔni ɲɛna nka ni ɲangini tɛ yen aw ka baara in ye sanjikɔrɔ wɔsi ye dɛ ɲangini fana fo mɔgɔw ka bɔ a kalama k'a fɔ ninnu de ye nin kɛ nin kɛr'u la n tɛ caman yira la télévision na an t'a dɔn olu ko labanna cogo min na dɛ ɲangini n'o t'a la dɔrɔn baara kɔni tɔ k'a jɛ don Kidal min ye kunungo ye novembre kalo tile 12 balo ɲɔw sumanw maaw minnu bɛ yen n'olu bɛ feereli kɛ Kidal kɔnɔna na olu ka karajogow o convoi belebeleba o sera Kidal kɔnɔna na mobili 60 n'o ye camion ye olu falen minɛnw na tew ka taa n'a ye Kidalikaw olu fɛ yen wolomasiri tabaw olu ye olu escorter ka don n'a ye Kidal ale dugu kɔnɔ kunu o la sa Kidal gouverneur n'o ye Elhaji Gamu ye ale ye dugudenw labɔ yaasa sɔrɔdasiw bɛ se ka kunbɛn cogo min camion ninnu donni na sabula nin waati laban in na maaw tun commencera ka kuma daminɛ k'a yira sa k'a fɔ ko Kidalikaw filɛ nin ye ko fɛn tɛ u fɛ yen min ye nin y'a tile 3 ye nin camion ɲɔgɔnnaw kɔni de bɛ ka don ka bɔ Gawokaw fɛ yen armée ale ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna na fala ye danfara min bɛ nin ni convoi tɔw cɛ jagokɛlaw ta b'a la armée yɛrɛ ka minɛnw b'a la fɛn minnu fana kan ka di maaw ma maa minnu bɛ yen bi n'olu sigiyɔrɔ bila sabula Kidal kɔnɔna na a lakɔlɔsira k'a fɔ maa caman kun taara nka bi na Gamu ye wulikajɔ min kɛ Kidal yɛrɛ marabolo kɔnɔna na o bɛ k'a to mɔgɔw bɛ ka segin ka na dɔɔni dɔɔni o segin bɛ ka kɛ ka na dɔɔni dɔɔni a dɔw bɛ yen u ma baara daminɛ fɔlɔ u ma sigiyɔrɔw sɔrɔ u ka sow ma se ka kɛ u ta ye u ma se ka yɔrɔw sɔrɔ fɔlɔ olu minnu bɛ yen bi ni gouverneur kɛlen don k'olu ta olu fana ka balow bɛ a la
iwiya isa ka famura ka nyande men krefe den kreli kaloke mi kidal ka minan to mun be gaw ka fe olu fana de donner fleni o la sa camion bi woroyin a bela jileti jamana don tai jago galaw ka minan be ala sabula anga chero be siga sokado ale ka pomneta nu fe mun be bo siga so abetbe gaw de fe kata aerosoro kidal sugula o bi sirai kabo gaw kana kidal asira mati jo anyere ala barkala ango fana fo surasu ka o wuli ka jo o nyana gweneri usele ni anye dona ja ajara bere hui gweneri e folni tanu takanyesi wolo masri taba ma falai ku ka baraka to nyuma ani donu se so nyuma na dugu konna na ko jarale kosebe sabula dongo do alde be nga ko monsieur le gouverneur ko be chogodi me la gamuye aye aka barakala ufo ka dunumbe no ka wulu masri tabawe nanu lube baraka nyanfe dunumbe no ka wulu masri tabawe nanu lube baraka nyanfe uye jonjon takadi olu mauma uka wulika jonu ka chesri nu ka timina njala bolodi nyoma malini almayni nyanche o kama sa uye ufo ma folo mimbe ni o koni ni jonjon diroma aleka wulika jo bela jile mbena mima sa oye ka fo mamunumbe nulu nu kungolo tu nyanfe kosebe ani mamunumbe nulu magobe hakri sigila kosebe kasega ufurake nu ubora kele daga konna na walma nu umena kele daga konna na ale o barake wotemana sram fesa dogotoro so be no oye dogotoro so kurai o jora sebare ka ofe kasega dofara wulu masri tabaw ka furake ko ka kene kay yasa sura sube sega ta tugo na bala kerengrene la alman jamana ale jokoro o barake ra mami fesa oye general de brigade Mirko Frektagie ale ka wuli ka jo o bena o barama alman ka ofe mi chevalier de l'ordre national ka keni koka mogo ye o dira alema lieutenant colonel mi Frank Brocherier ale fana ye wuli ka jo ka nga jamana kone ya médaille min dira alema sa abo foma ko médaille étoile argent du mérite ale mi be nuba foma ko lion debout ale takera oye ale ma ko folen sa no ye Brocherier ale joro boyana kosebe ferola école de maintien alun blonambe konnana kalambulo munumbe ani kalam fere munumbe no be ka jien fantan nan fe beni kelian sabasila ni wolo masri tawala jolila ale o baraw ka nga jamana kono kabini andana alman jamana togola fere ni timina jawa yolo sigi senga jonjo munun diru masa wolo masri tawaga ministre fe ko ye ku walu nyumando ka chesri no ka timina jala wa malini alman nga bolo nyogo ma ko bila kote wa miye misali fana do jien kono alman ka o na le no sa ya sa basigi lafiya bu saka na to nga jamana ale konnana kuchala ka o ni yoroso ka o fe dugutugu ni kabila tugu togola do o tako nani na bara kerai tako nani na bara ina fo mali fanta o fe sa kara ni kalo intleta ani kele kuchala ni yoroso bela jile dabdu na puma kele mina sa o e malde ngura koyi kuchala ka o fe dugutugu koko dogotoro so joko be chogodi minye ukasita administrative ko be chogodi dugutugu ka blo bara ko be chogodi sraba bunu me ka damino ko muna ku jole gouverneur kuma ko bara nunun jo kunye mi ko la kana baliyaye mina me talim nge kana bara munu nga ke taji mu nga soro were mu nga sigi senga ko bela jire dlole no tajila ale ni basigila ku ka dugo ke basigi ni lafiya manana na ni ala sonama ni sraba nunu mi jina labla sise akoko na sigi senga yoroso faransa mi yengaw ye ulu ko ne baro sigi ke baro sigi mi atosa dugutugu bela jire na saka fosa ko ka fere sigi senga ya sa mi ye demson ye u ka manifiya chugo ya kalam saka ko kuna tugu na ka se jamana sigi ka fo mo ko fana tumo keneka burem kaw olu fei faso de maya walia aleni jamana mara tugu nyuma kalanse do sigira senga ya sa musulakaw ni shifina ka olu jorob saka buya tugu na olu munun sente ko la ko sebe walia insa ale sigira senga novem kalo tletani kele balmanga tombe no adirami ana de jokulu olu do sigi senga burem ale komini tumala tomi tabo ikaw olu fana tumala keneka musaka insa abora mi ye balmanga tomi be no sigilo no senga haklina jagaba ko humu konnana ani deme no e fama ku ale tago flana Denmark ka uka la sigide sombia ale yo musaka di naka koroma ka sega ulu kalanga nye ya sa uyere ka sega ka mara ale nyama uyi Christiana kamunumbe tomia Joseph konnana kwa nyini no nulu fe sa hijita mi nubo ke sawosa kitaka ofe nata ko biduru ni nanna nganga ke ko kitata borama uyo boama peu
sabula min ye gɛlɛya min bɛ bi Mali kerecɛnnakaw ka tɔnba n'a bɛ fɔ ma sa ko conférence épiscopale ale de ye o waleya kɛ yaasa min ye tomiyankaw kana to ten a ɲinini fɛ sa olu minnu bɛ diocèse olu ka taa u yɛrɛ sɔrɔ sa san diocèse maaw olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ tomiyankaw fɛ nin kalo in tile 21 n'a tile 22 yaasa ka se ka taa u ka seli ni batow kɛ ka kɛ ni Mariam Sanu ale ka ko taabolow ye min ye bato diinɛ ale ni maanifinya taabolo bɛɛ lajɛlen sa ko u na o kɔni kɛ barosigi ye ani aladelu ye aladelu min bɛna kɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ bɛ se ka don Mali jamana ale kɔnɔ cogo min na fala y'an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye araba o araba min ye Mali gouvernement maaw ye u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ laadala ɲɔgɔn ye min na n'a bɛ fɔ ma nanzarakan na ko conseil des ministres kunungo ta a kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ la a ɲɛmaaya tun ye général sa musaka minnu donna musaka minnu laɲini kun ɲininen don olu bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la ka kɛ o sariya kisɛw ye sa ale y'a jira sa ko ministre kɔni sɔnna o ma waleya in a bɛ tali kɛ mun na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye k'a fɔ san 2024 sariya tun ye min fɔ o ye juru min tun bɛ yen n'olu kan ka sara ka taa kɛɲɛ wale minnu bɛ yen n'olu kan ka don kɛsu kɔnɔ jamana yɛrɛ wagane kan ka wariw ma yɛlɛma cogo min na a n'a kan ka sɛbɛnw ka a la cogo min na ka kɛ ni musakaw donni n'u bɔli ye ale san in kɔnɔna na ani musaka yɛrɛ taali sira minnu fɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan a n'a kɛcogo ɲuman ka kɛ ni sariya ye k'o bɛɛ lajɛlen fɔra a kun yirala sa ko min ye san 2024 min ye miliyari 2,000 ani 337 ɲɔgɔnna ye o de tun kan ka sɔrɔ ale kɔnɔna na nka a yera k'a fɔ sa ko min ye a san kelen kɔnɔna na sa musaka min sera ka sɔrɔ o taara bɛn miliyari 2,642 ma n'i y'a jateminɛ sa 100 sirada la o taara se 110 buruburu 67 ma min ye o waati hukumu kelen kɔnɔna na fana miliyari 2,844 o de bɛ se ka yira sa k'a fɔ ko kɔni ko musakaw kɛra ni o ye ka kɛ ni o ye sa conseil des ministres kɔni y'a yira sa k'a fɔ baara min kɛra o kan n'o sariya kisɛ in ye sa ko o bɛɛ lajɛlen ko jɛ kɛra n'a ye a bɛ se ka to nin yɔrɔ in na ka kɛ ni sariyaw ye min ye sɛbɛn ye ale donna maa min fɛ sa o ye Aluseni Sanu ye minisiri min bɛ dugukoloko kunna an ka jamana kɔnɔna na ale ye conseil des ministres ladɔnniya ɲɛbila sariya dɔ ale y'o sigi sen kan yaasa ka se ka dugukolo di sariya ale minisiri so ma dugukolo minisiri a y'a yira sa k'a fɔ ko titre foncier min bɛ yen ni o ye bata ni kelen 270 ye n'o bɛ Sikaso mara kɔnɔna na ko titre foncier min filɛ nin n'a bɛ Sikaso yɛrɛ aéroport kɔrɔ kɛnɛ kan a bɛ taa bɛn sa ari 28 ani santimètre 58 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso aéroport kɛnɛ fanfɛla o de don yɔrɔ in sa n'o ye dugukolo in ye a bɛ Sikaso yɛrɛ yɛrɛmarakafo kɔnɔna na n'o ye Sikaso commune yɛrɛ kɔnɔna ye commune urbaine kɔnɔna ye ko yaasa ka kɛ ni magow ye sa ale kɔni taara ka di bi minisiri min bɛ sariya ko kunna yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kasobon ɲɛnabɔli kɛ olu ka direction ka se ka jɔ yen ani kaso lakɔlɔsili ko b'a to sa olu ka baaraw kɔni bɛ nɔgɔya u bolo ni yɔrɔ ninnu sera ka jɔ ka ban pewu minisiriw ka baarakɛlaw ni baara bolodaliw hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ sariya ko kunna ale conseil des ministres ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko min ye magistrats ni juges ka tali
a bɛ fɔ ma sa ko rentrée judiciaire san 2025 san 2026 k'o ye bi ye min ye novembre kalo tile 13 ye a ko n'o y'a sɔrɔ kɛnɛ in b'a to fɛɛrɛ ka sigi sen ka kalansen ka kɛ ka ɲɛfɔli kɛ sariya taabolo la ni maaw bɛ lafaamuyali kɛ o la kosɛbɛ k'o kɛrɛfɛ fana ko min ye kɛnɛ in ye ko a bɛ nafaba fana ɲɛ kiiri sigilamaw ye o kɔrɔ ko ni olu ka kalanda anu ka baara daminɛ o kiiri de sigilen filɛ nin ye sen kan nin ye kiiri yɛrɛ bɛ mun fɔ kiiri baaraw bɛ cogo di cour suprême ale ka baara bɛ nana kɛ cogo di san kɔnɔna na ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ dan tigɛ min ye ministre Mamudu Kasoge ye a ko fana ko min ye sariyasow ye nin waati in na Mali kɔni ye caman sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la cour des comptes o sigira sen kan yaasa jamana musakaw olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min musow ale ni den ani denbaya minisiriso ale ye conseil des ministres ladɔnniya ko tile 16 baara ka ɲɛsin musow degun bɛ ta ka ɲɛsin olu ma ko ɲinanta k'o kan ka sigi sen kan Bamakɔ ale kɔnɔna na yan baara in sa n'o ye dɔgɔkun 2 baara ye a bɛ daminɛ novembre kalo tile 25 ka taa kun fori décembre kalo ale tile 10 a kɛkun ye min ye sa degun min bɛ ta ka ɲɛsin musow ma furusosigi la ani degun wɛrɛ min bɛ ta ka ɲɛsin musow ma u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko hali n'o y'a sɔrɔ gouvernement kɔni ye fɛɛrɛ sigi sen kan waleya ninnu bɛ se ka dɔgɔya cogo min na ka ɲɛsin musow ni npogotigiw ma ko halisa ko jɔrɔna kɔni bɛ musow la a ko la kuma tɛ jamana yɛrɛ fantan fɛ o sɔrɔla mun fɛ sa ko bɔlɔlɔsiraw kɔni walankatali o y'a to sa musow kɔni olu ka tabiyaw n'u ka taabolo n'u ka danbew olu bɛɛ lajɛlen burujalen don nin waati in na o la sa ko yaasa ka se ka maaw la faamuya maaninfinw yɛrɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ taabolo ni tabiya minnu b'an na n'o bɛ tali kɛ musow ka ko la ko bɔlɔlɔ sanfɛla u bɛna o matarafa sen baro sigi bɛna kɛ o de kan maaw k'u hakili to u yɛrɛ la bɔlɔlɔ sanfɛ yɛrɛmabila o bɛ se ka dɔgɔya cogo min na kɛlɛ jugu minnu bɛ ale ni ja jugu minnu bɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛlɛ cogo min yaasa